motisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière ka min be se ka to kunafoni jelen abidawma lumière tv fe anga wuliga jo nanga baraw benembe ka kunafoni jelen a nyuma ka sensen ka sura ka dawma wode gama bi anga jamana in kono ambi ta bakurba yoro bakurba munatara ibina ye ka foko bi doena ambala ka ko ni bora o chaman ba ka jira ka foko min kera Algérie fe ka me ben uluma o fona ko fe politique mo ko ni bora maison la presse la o fona chaman ba keme chama ka faranyo ka jira ka foko o medjeni ko ye ko min be ka ke jamana in kono o fona ko fe ibina ye ka foko ma chaman be no ndubita ma keme durune hakela o ko ni bolla ka bo sigi yoro la kana sigi koro ka fe no koro olu ka merla ka ko ne be ka wele bla jamana nyam mako kanu deme o fana ko fe ndiya taka alaje jamana in kono ma chaman be ka botle dama na ka jira ka foko ma jeni ko yi ko membe ka ke Mali ni Algérie nyogonche sabla Algérie koni ale kera jamana min sona ka garante ta ka nyesi Mali ka pankuru fendo ma mi mogoti da kono ka pilote ndong nambore no ibina ye ka foko Mali de ulu koni bibina u chaman ba chesirlendo Mali ko la min bise ka to galaya min be Mali Algérie chenda bise ka nyana bo chogamna nambore ambi segi kana tuguni auka inafo kuna funi konana ambala ka précisément muso chamamba ani ude muso ko nu fala nyoka centre awakoita konana bi doyna ndo ye mardi doye ka jira ka foko ko min kera Algérie ni Mali ni nyonche précisément Algérie ka ko ta kanyesi Mali avion min bi boli ko mokoti da ko na fama ko avion sans pilote u ko ni ajira ka foka ama be mo mabbi ama be machine wa ya jira ka fo ku ka deme bise anga fini tuguma no ye Mali armée ya jira fana ku ka deme bise Mali nyama ma wa ku bu deme bi bu deme chini wa ku ba nyini jinya bele jeli fe jinya be ka fereke min bise ka to ko min kera ni nyona ware kana ke Mali la ble kuma te akake mawarela wa ya nyini fana ka fo ko Mali na Algérie ku tigar nyoma ma ka hakili sigi kuma ufo o ka famille kuma ufo wa ka do dakalen fe ka bo dakalen fe tourisme ka akele nyoma fe bise ka to garante ni galam nga jamana nu kono o bise ka ba akono nin kunye ambala ka ulu koni kuma kan bi mardi centre awaketa o konana nambore ambita Mali parti politique ko ni chamamba keme aniko abobo wa mtaka fuku keme chama uko ni faranyo ka ta point presse ke maison la presse konana bi mardi do ina ka jira ka foko ko bimbesena no de ka ulu lame katla kata tuguni ka assise nationale ka kuma kaunta o madawma nyemo ko tla ka tuguni ka anyini ko force vive de la nation no jamana dewnye population kuka wulika joke ka kuma ka hakina tawdi eni ko inka précisément charte mumbe ka parti politique sharia membe no nda abuka kofo ko chenra la ko kuma ka fukulu ma famu wa uluta do minde kama jamana nyema yene hakinata ka abi ulu bla ka ngali chaman ko yara wodela an ko ni gerla ma dama dola ku nyini ga kenen ka anga je anni aw angula ma nyon fede Madame Wana Setou Oumar Touré, je suis la présidente de ADR Mali, Alliance démocratique pour le renouveau. Alors, Bignoye, en un mot, si je résume, c'est vraiment la sauvegarde de la démocratie. Parce que, comme on le dit, le multipartisme, c'est une garantie constitutionnelle. Donc, on est venu pour s'assurer que la démocratie soit respectée. Oui, Bignoye pour nous. À Kachame, Bakournye Kelena, c'est ça. Donc, vous serez la démocratie pour une nava, vous serez le camp sur la Diowa. Akoni, un bas don, Awoni, Nambe Balola, à Jolly Begala, Kulandesera, mais en bas c'est ok. À te faire Kera en Yena, avec 4 ans encore. Donc, Bibina, on voulait le Rajassina, Jamana Kanga Bassi, c'est vrai, mais démocratie fait Jamana Bassi, Kando. Welcome Bembulo Kanyeshi, Jamana, Bobauma, Anga autorité, ils ont notre soutien, en beaucoup. Mais pour que en Fénégaste ou Demeka Jamana Bassi, il faut garantie constitutionnelle de freiner, c'est Mangadou.
démocratie bafeli amanga so akake obe on jamana yɛrɛ de basigili gɛlɛya alors que on kan ka jamana les plus hautes autorités an kan k'u dɛmɛ ka jamana basigi donc u fana k'an dɛmɛ pour que ɲagami kana kɛ kow la. Président Badara Aliou Dambélé ne ye kɔfɛ président n'o coalition de force patriotique ne ye Aramata Plisi fana vice président ne mouvement politique Badia dɔn président bi an ye journaliste wele kana hakilina dayira kɛ gouvernement ye hakilina min ta ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma n'an y'o hakilina jaabi bonya ni karama kɔnɔna la k'a fɔ ko charte de parti politique k'a ka d'u ye an ka relecte kɛ conformément assise nationale ye min fɔ anw y'an ka jaabi bila ka taa an bɛ bali min na gouvernement ko k'a bɛ tila k'o hakilina kelen ta k'e k'a bila force vive kɔrɔ an ko ko dɔ bɛ yen surtout an bɛ ka ŋunuŋunu minnu mɛn an ko an ka bɛn an ka ɲɔgɔn ye an bɛnna an ye ɲɔgɔn ye an ko bi an ka conférence de presse an ka point de presse kɛ hakilina min b'an na an ka n'a fɔ journaliste ye u k'a lase jɛman ma o la an ye journaliste wele k'o na hakilina don kɔrɔ kan n'o ye a belebelebaw ye k'a fɔ aw ye hakilina min kɛ an ye lettre de ci premier ministre ma fɔlɔ premier ministre an bɛ fɛ an ka sigi joona joona an ka se ka hakilina f'i ye a ye hakilina initiative min ta n'o ye ka mɔgɔw consulter n'o ye forme vive ye a filanan an y'a mɛn k'a fɔ cercle o cercle maa 22 o maa 22 la ko parti politique ye mɔgɔ 2 ye an ko vraiment n'o don o kɔrɔ ko tɛ fɛ anw ka participer ko in na o ka an ye décision min ta n'o ye k'a fɔ anw tɛ sɛgɛn don a la n'an ka nin journaliste wele k'o fɛnɛ da o tulo kan donc ni ne tun ye wele kɛ an ma da démarche in na parce que anw hakili la ni référendum kɔfɛ assise nationale de bɛ se ka na parce que ka force vive consulter a se ka kɛ ka tɛmɛ assise nationale kan mais assise nationale kɔfɛ n'a lajɛ kɛ maa 22 cercle o cercle kɛmɛ ni cercle 50 o multiplié par 22 kɛ yala olu ye force vive ye jamana kɔnɔ wa anw b'a faamuya k'a fɔ ko dɔ bɛ o ko in kɔrɔ min ye a bɛ ka munumunu bɛ ka munumunu o munu ye mun ye olu yɛrɛ ka mɔgɔw de bɛ k'a fɔ k'e ka parti dusu minnu bɛ k'a fɔ k'u b'u dépense ta k'u b'u kɔkɔrɔma don olu de bɛ k'a fɔ don o don réseau kan an y'a mɛn segukaw da an y'a mɛn u yɛrɛ ka comité minnu sigilen bɛ k'a fɔ k'u bɛ transition in dɛmɛ k'e ka san 5 di Hashim ma e ka parti dusu o la o ŋunuŋunu kama an b'o kan bɔ anw ma siran anw tɛ siran anw tɛ jɔrɔ parce que an dalen b'a la jamana in ye sariya jamana de olu de ko k'u bɛ jamana in sariya bolo olu yɛrɛ ye constitution min ta an b'a fɛ an ni olu an bɛɛ ka jɛ ka constitution bonya walasa jamana ka to basigi kɔnɔna la voilà. n'an bɔra yen an bɛ segin ka na an ka jamana in kɔnɔna na maa 500 ani kɔ o kɔni ye cɛw ni musow ye minnu bɛ yen nɔ sa k'u bolila ka bɔ sigiyɔrɔ la Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ u nana koro cercle la n'aw bɛ Bandiagara mara la n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu kɔni nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka na wa ninnu dɔrɔn tɛ maa 300 ani kɔ olu fana y'u kunda Mopti kan donc n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔkaw kɔni u ka mairelakaw u y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan min bɛ se ka to u ko olu ma gɛn ni maa ninnu bɛ se ka bisimila yɔrɔ min na wa u y'a jira fana k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ fana k'u bɛ kɔfɛ ka na min bɛ se ka to ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kunbɛn ka ɲɛ Mali kɔnɔ cogo min na ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan an bɛ se ka taa bulu dɛmɛ muso ninnu ni denmisɛnnin ninnu ani maa ninnu minnu nana ka bɔ Burkina Faso olu y'a jira k'a fɔ ko maa jugu dɔ bɛ yen olu de nana olu gɛn wa u t'u bɔ yɔrɔ dɔn u t'u bɔ fan dɔn u t'a dɔn maa sugu minnu don u kɔni nana dɔrɔn ka ɲinɛ olu fɛ k'olu ka boli biribiri ka bɔ Burkina Faso wa olu bolila o de la ka na Mali kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ muso ninnu y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bolila ka na samara t'olu bolo kuma tɛ dali fini kuma tɛ don fini kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma foyi foyi t'u bolo dumuni t'u bolo foyi t'u bolo kɔrɔkaw kɔni u n'u ka mairelakaw u seko n'u dɔnko kɔni u bɛ ka bɛɛ kɛ min bɛ se ka to ni maa ninnu bɛ se ka dɔn cogo ɲuman na n'u bɛ se ka lafiya cogo ɲuman na sabula adamaden min siranna k'a gɛn ka bɔ a sigiyɔrɔ la siga t'a la tɔɔrɔ ni ɲani kɔni o b'a kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa précisément an ka jamana in kɔnɔ hali sisan maliden caman bɛ yen olu kɔni bɛ ka bɔ ka fɛn min kɛra
no ode Algérie kelen ka Mali ka durunda be fama ko avion sans pilote ko okoni ci akoni kera gale ya baye parce que ala jigili ma be maldew shima ko ye ko min kera gale ya baye Mali na Algérie ceni watununa wode kama malden koni bela jeli chesir lendo membe se kato lafiya bi se kana jamana no cewa kama dem sen jekulu chama bora sey bela sibiridon ka jira ka foko ko min kerne ko uluma jenai wa politique mo chama kumbuno fe ma koro chama kumbuno fe ma muso chama fana kumbuno fe wa o bela jeli doronte Mali dem manake o fan fe bela jeli chesir lendo membe se kato ni galaya nun koni o nyona kana Mali soro bile wa bekal la nyiniti fly koy kelempe redo Mali ani Algérie uku tigare nyoma uka je ka terrorisme kele ka bo anga jamana konana ninde kunye précisément Mali dem ka hamnia anuka hakili nyini anuka family kanyesi ninko nunko ni bele jelima nambore no ibina ye ka laje Mali kono précisément abifo fenne mako sojo nege koni femi ni agalaya bi Mali kono abi wati jambo surtout mimbi gila Mali kono ajerla ka foko précisément mimbe no ka bi gila Mali kono koni ko a qualité no ya asuya ko ibina ye ka foko fen chaman be no ko obora ala kati normu ya de dafa wa ajerla ka foko fana ka galaya baraka bon ko siranya bi ka ayi ko Mali dewni ma chaman be no munum be barake Mali kono ku be ku yara nyini ga ni barai abiga ke chodi yala atina ke kololo bado yeshini atina ke gala bado yeshini ko eska atina ke toro bado yeshini so jola mawa wa adamaden so mumbe ka joka adamaden da kono ko adamaden bi se ka joni ne ka sugu do chogodi mimbe se ka ke fe min shina bi se ka kololo bay wode kama ma chamambe ko ne be ka nyini ka foko bara in ko ni ka ke akechoko nyuma na wa yela maka do kola mimbi se kato lafiya nyuma abise ka soro abina ye ka foko Mali kono ya anga media no Lumière TV ango ni bi munumunu na fambe fe ka kuna foni jelen ka nyini ka di Malioma ninde kunye bi wala deina kuna fonu ka sensen ka dawma manifin kuna foni len ko nyuma sika fo itala ibifa ka sore ma femble ida bamana ko kuma do ko nyobi nyobugu metakambala Mali kuna foni dilaw amba anyini ku kabarake ukabarake choko nyumana koma kan kechoma na wamba nyini nyamo fana fe uka laje kuna funi dilaw be ka takasola ni watina serenya ko babo ola wode kama amba nyini ufe ko kuna funi dila ka sigiro de benembe siga fo itala aka redaction mbisa ka tabi kuna funi jele ka nyini ka sege ka di Mali deuma ninde kunyanga ulika joy bi Amadou Sala Touré kun funi la sawma karje Touré alete ga bi kamera la ka munumunu ay kamenala sonama shini ni wati kelen amina kuna funi kelenu ko munu ku fara nyonka mimbi se ka to Mali be se ka family nyuma soro ko dawma wassalam. Salam alaikum balema chena muso anye flaw yanga kuma mancha Lumière TV awulila delikola sansa bi to ka anniversaire ke nganyinanta wallahi an fla on bina balontan de wallahi hamina balontan ko ni be damne le 7 juin faut ka tabla le 12 juillet là au konona na mo chaman ba de be jouer animateur ni journaliste fokata fara comédien ko fokata fara barawere kebako ka mo ibaro ki be feka jouer ni balontan ina na ito ko sebe bani o kofe nyana je belebele ba abike parler de la culture la ayo sugolen to anga page la abina ayo a chaman ba de binale Lumière TV jama jigi do de anaweli des matériels électroniques à Bamako, plus d'inquiétude. Désormais, Yélé électronique est à votre disposition. Yélé électronique, chemin Moutou Traoré, au niveau du carrefour Mayambougou, vers le lycée Mabélé au centre Mabélé à gauche, on peut trouver tout genre de matériel des artistes, des mosquées, des salles de conférence, des studios, des radios, des sonorisations, des empiles, des bafoules et plusieurs autres matériels. Chez Mamoutou Traoré, la satisfaction est rassurée. Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukonia